Jetoro mi nyereki meka ba were kono doma udundo were kono unidonto tekelenye nika kanya mugwa sanga bisababe aka mali jamala fantana bla jene fe ka foka wala nyamando ni kumana munuzigile meka nyamada aka jabaranu fe jangu akasiga bo kuna siri an kumpana kateme kono fani jele fe ka fo ibana kono fani wati seleye ninyi mali islam betonga fara nyongo tomba au conseil islamique du manyema enfana ankara mo ase de Cherif Ousmane Haidara aye bismillah ajabu ala Sera kulu wulu vila la kabo imamu yoromunu ka donta o kanwurela marako jamana konana ni olabana kasegi kana o faso mali konana sanfla temene ko fe o donta ka wala barawla kala dona ka fo bara nunu ngara farifunu ni sonja ani bonya kono kasanga ni okumbeli ko nyuma ye Cherif la duba konana Abdul Karim Musa ko alebe nyefolike anyi Ankramo asedi Cherif Ousmane Madani Haidara ka ni dunamba nunu bela jele alimamuye kalan kelen ko ukun Maroko jamana kan kalayoro la mi to dambe Maroko masake to la no Institut Mohamed VI pour la formation des imams ye sanfla konana almamia kala okera ukun almamia rek kechogo nyuma wajulu kechogo nyuma foga tase an kuntigi kira kishi nema bama akalla de la ko nu kwa mako sunna olu famia chugo ninu bela jelin kalankela ukun kerengrania ma imam maliki aleka sraka ni bonyoye unana oke ankara moye asiri Cherif Ousmane Madani Haidara ale miye mali salamo ka jekuluba nyemaye noye au conseil islamique du Mali ka usegili so ko obunya da akan kalaminu tarake jamana tola salamaya tola kana obunya da ankara mogo ka ninga do nyini afe kalan ko fe bara minu nubna o damna no almamya ni wajulu ye obseka nye obolo chugo mina ni ankara mogo ani salamo bela jelin ka do wuye bela boli on nyama fe no haj Ousmane Cherif Madani Haidara la punye intéressante la formation na Maroc son la formation de métallique kera imamia formation ne kam konnana baradu mu konnana donc la formation balan ko fait nana ay diplôme et sur les familles wa yara ka formation ne kera donc wanyama yayi ayasa kono kono gira birajiren konnana ça c'est yenno mbayira ni walañ man do ani au sénata seno la dayna asmana be siti ay almamin bela jere togora kada ka ma jamana kon nana yanno senga minke dinne sankoro talila dinne se chuko nyima yalla do afna ta fo de ke mana o be nous c'est dans la toujours wa mala ha de suit nga la sedu kon nana mana akana kana ancien jo ka foli ke aye ka walañ man don ke aye ka kala do kay tunu ka do nyina fe memba inshallah amina bara minu ndamne sa formation ko fe ala sa nyamu tuya mina rikra masire yamina na ba nu ya yira ka fo ka korofolu la almamia kalan ko fe bara wala kalan kera ukun sanfla kalan konnana o doy senei kata se subhana machi baral ma no informatique ani fini kalaw no ye couturier fo kata se courant drama una se ko ka dine bara o ke ninga doke u yera ye ka balu u halalala formation konnana u yu fene soro alhamdulillah oui amam ko la sel dron kala wala ay bara kala masife courant lambo la kata se cinéma an kata se tairiama kata se informatique kala nima no ordinateur donia ba ngam ko wala kusebe wala anu baranu na kala kore hali ay almam yo te ko tambal misro ko na tambal ga ko kam se kan dari men bara were la to na la kaje alhamdulillah on no so jali no kusebe yere ni sabu ay an karamo ko ye bi ajaraye wa ay reso afana ajalaye kusebe toujours no so jami bana mi do de kai halsa asemi dinga min dala ala ka do adala ala ka ta dala ala ka shija an kenya ani laba munuma ala ko ja na ga bela jilema ala ka halsa ala kan ka amol boy ala ka ke hayan digani mi ala ka ngasiga digani ankara mo gaseri Cherif Ousmane Madani Haidara ayu bismillah nusonja konona na ka blasralu ni do ke uye uyele labana ni ka bunyake ankara mo ni korne belebele dile ankara mo ma ako kala jamana ye ninga do ke jamana ye ninga do ke olu yere Mali jamana ani Irisi jamana o che barake nyonya aye sambioro ani duru soro o siratigala nusonja ani munya o damu dara kabeni jumado Desamkalo kile mugwa ani woro temeni sambafla ani mugoni nduri
n'i ye a ta k'a lajɛ Mali jamana ani Russie cɛ baarakɛɲɔgɔnya a daminɛna depuis octobre tile 14 san 1960 waati ka taa u la fo ka se bi ma jamana fila ninnu b'a la ka baara kɛ teriya ɲɔgɔn bonya ani ɲɔgɔn gasi sigi de kɔnɔna na o siratigɛ la o nisɔndiya ani o damu u dara walasa ka se ka hali bi kunnafoni wɛrɛ sɔrɔ ni baara ninnu sen kan an ka kunnafoni ɲina Amadu Kamara ka fara a ka jatala Abulaye Sogodogo kan o wulila ka don Bamakɔ kɔnɔna na walasa ka se ka taa maa dɔw dala sumusumu minnu bɛ caman dɔn nin ko in na an ka jɛ ka ɲɛma da o ka sɔrɔlenw fɛ. Mali ani Russie jamana ka badenya n'u ka sinjiya n'a bi taa san 60 ani kunkanfɛnna bi badenya sira ni teriya sira min bɛ Mali ni Russie jamana cɛ jateminɛna a yera k'a fɔ a nafa ka bon an ka jamana ma ka sabu kɛ baaraɲɔgɔnyaw sira caman fɛ i n'a fɔ kɛnɛya ko lakana ko kuran ko hakaja fo ka se sira wɛrɛw ma minnu bɛɛ lajɛlen bi don ɲɛta kuntagalajan o sabatiliko ɲuman ma Mali jamana kɔnɔ. I y'a fɔ cogo min na Mali ni Russie ka tigɛli ɲɔgɔn ma san 65 o kɛra san mun labana tan 2025 o octobre kalo tile 14 de Mali ni Russie a tigɛli ɲɔgɔn ma. I y'a sɔrɔ Mali a ka indépendance fɔ le 22 septembre 1960 donc du 22 septembre 1960 au 14 octobre 1960 bɛrɛma don ni ɲɔgɔn cɛ donc depuis an tigɛ dira ɲɔgɔn ma Russie y'an dɛmɛ ko caman na o y'an dɛmɛ ka écolesow jɔ o mun nafa ka bon o b'a la école de médecine bɛ yen centre de formation professionnelle bɛ yen ENIM bɛ yen IPR bɛ yen ani fɛn caman wɛrɛ Russie y'an dɛmɛ o la Gabriel Touré bɛ yen u y'an dɛmɛ ka Gabriel Touré jɔ stade omnisport voilà stade omnisport u y'an dɛmɛ ka stade omnisport jɔ u y'an dɛmɛ ka baarakɛ wɛrɛw jɔ ni mɔgɔw hakili b'a la ani an ka sanubɔ fana u y'an dɛmɛ ka o ɲininiw kɛ parce que ni an ka sanubɔyɔrɔ caman bɛ yen mɔgɔ min y'a ɲinini kɛ recherche géologique Russie de don olu de y'a kɛ ka d'a ma ani sanu fɔlɔ minnu bɛ bɔ kalan na olu de y'a kɛ ka d'a ma u y'u ka écolesow fana dayɛlɛ an ye mɔgɔ caman de taara kalan kɛ Russie ye mɔgɔ min formé an ye a ka ca ni mɔgɔ 10,000 ye Russie ka juru tun bɛ an na Russie ka juru tun bɛ an na donc en 2003 o ni ɲinan cɛ ɲinan bɛna kɛ a san 23 ye donc en 2003 o san laban 2003 la Russie ka n'i y'a jateminɛ o ka dollar wari la o ka 124 millions de kun juru b'an na o 124 millions ni Russie ko k'u yafara ma u y'o to an bolo o ye fɛn Mali wari miliyari caman de ye donc u jɛra kɔ bibi in na an n'u ka tigɛdi ɲɔgɔn ma la an mago bɛ fɛn fɛn la n'a se b'an ye k'a sara Russie b'a di an ma tɛ fɛn jagoya nka an fana tɛ fɛn jagoya kan donc fɛn bɛɛ bɛ kɛ bonya ni karama de kɔnɔ bɛɛ k'i ta sɔrɔ an mago bɛ marama fɛn fɛn la bibi in na Russie a bɛɛ dayɛlɛ an ye ne mɔgɔw hakili b'a la an ka président dɔ tɛmɛna o de la ka kasi ko wari b'a bolo mais ka marama fɛn san ka se an ka jamana lakana a ma se Russie duguba ɲɔgɔn n'olu ko k'u bɛ jɔnjɔn ta ka d'i ma i kɔni b'a dɔn nisɔndiya don danaya don donc a ye nisɔndiyaba de se ma parce que ni jɔnjɔn y'a yira de k'a fɔ mɔgɔ min sera ka balimaya sinsin lakanabagaw ni ɲɔgɔn cɛ Russie lakanabagaw ani Mali lakanabagaw ni ɲɔgɔn cɛ donc u bɛ jɔnjɔn sugu di o de ma sankura in na n bɛ Ala deli dɔrɔn Ala k'an ka kɛlɛkɛcɛw kisi Ala ka kɛnɛya d'u ma fɛn fɛn binna Ala k'u garijɛgɛ kɛ alijinɛ ye n bɛ aw fo Serifula TV a ka foli bi yan ani an ka karamɔgɔba yɛrɛ n'o ye n kɔrɔkɛ ye Serifu Madani Hayidara a ka sanbɛ foli bi yan ko Ala ka ɲɛmɛ Ala halisa Ala ka kɛnɛya di Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ni san 65 in min kɛra badenya sinjiya ani teriya dumana ni Fédération Russie cɛ malidenw ka fɔ la a kɛra tare ye bawo a ye ɲɛda kura di Mali jamana ma kɛrɛnkɛrɛnna an bɛ don min ko bi n'o ye furancɛrɛ fanga kuma ye. Ni k'i bɛ i da don Russie ni Mali ka jɛ la depuis an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka se bi ma a kuma i tɛ se ka kuma i tɛ se ka ban kuma la parce que Russie ni Mali ka jɛ a kɛra jɛ ɲuman don jɛ min ye a to an sera ka d'abord an sera ka bɔ tubabu faransɛw bolo minnu y'an coloniser an sera ka b'u bolo o kɔfɛ fana u y'an dɛmɛ ka se k'an ka Mali base sigi
a base ni ko base o y'a du militaire côté yɛrɛ dama k'an ka maliyɛnw former sɔrɔsiya la ka minɛnw d'an ma sɔrɔsiya kɔnɔ a y'a to a wagati Mali armée kun ye armée ba ye Mali armée kun ye armée ba ye minɛn minnu kun b'an bolo a minɛnw kun a ɲɔgɔnna kun ka dɔgɔ a y'a to baara kɔnɔna na usine ko la Mali sera k'a ka usine sigi fo ka taa 1968 ni kun ye jate minɛ an ka sigidaw la Mali ɲɔgɔnna kun ka dɔgɔ industrie la kalan sira fɛ u y'an dɛmɛ d'abord an ka mɔgɔ minnu taara olu kalan ingénieur baw don ni hali bi Mali marabagaw ni y'u lajɛ o y'a sɔrɔ a caman de formé réussi ingénieur baw la kalan ninnu kun bɛ kɛ fu ka sɔrɔ nafolo tɛ an tɛ Mali tɛ nafolo bɔ u y'an dɛmɛ o la komi n y'a fɔ u y'an dɛmɛ industrie la u y'an dɛmɛ kɛnɛya la taabolo kan et puis diɲɛ bolo kan u y'u jɔ ani ko caman cɛ a y'a to an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɔlɔ minnu bɛ yen u sera ka fanga sɔrɔ kumakanw bɛ taa yɔrɔ jan kosɛbɛ n'i ye Russie yɛrɛ jateminɛ Mali dɔrɔn tɛ Afiriki dɔrɔn tɛ Russie ka dɛmɛ sera jamana caman ma dɛmɛ ninnu fana dɛmɛ ninnu ma kɛ k'a fɔ n bɛ nin kɛ n bɛ taa n'i ka nafolo ye n bɛ taa n'i ka nafolo ye walima n bɛ sigi i ka jamana na i ka nin fɛn ta contrairement à d'autres pays k'an y'an bolo di minnu ma olu ma kɛ mɔgɔ ye minnu y'an dɛmɛ olu kɛra mɔgɔ ye olu tun b'an bolo nafolo na an ka dugukora fɛnw de la o ma k'an dɛmɛbaga ye parce que olu kɔ dɔ kɔnɔ o y'a sɔrɔ u ye Mali tiɲɛni donna an yɛrɛ ka ɲɛmɔgɔ minnu ye fanga ta 2020 olu ye courage sɔrɔ ka hakili sɔrɔ k'a fɔ ko vraiment san joli bolodi ɲɔgɔn ma a ma k'an bolo foyi ni kasara tɛ mais an yafara ma an fana an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛw ɲini an ni minnu bɛ se ka jɛ ka baara kɛ an seginna tuguni ka taa Russie ma u m'u ban u sɔnna u y'u tɛgɛ d'an ma bɛɛ b'a dɔn bi u ni bi cɛ a ye Mali yɛrɛ se yɔrɔ min surtout armée a ye basigi min hakilisigi min se an ma an bɛɛ y'o dɔn donc Mali ni Russie ka jɛ an bɛ fɛn fɛn fɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an to ɲɔgɔn ye Ala ka bolo di ɲɔgɔn ma hali bi fanga min bɛ yen u ka se hali bi u ni Russie ka jɛ ka se ka taa ɲɛ ka a yira maliyɛn bɛɛ la k'a fɔ vraiment an ni Russie ka jɛ ɲɛnama don an kan ka to o ba kan an kan ka dugawu kɛ an ka se ka to o ba kan k'an ka ɲɛmɔgɔw dɛmɛ o sira kan. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Mali ani Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛla ko bila ko tɛ kabini san 1960 san n'o bɛnna Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya san ma Rusi jamana kɛra jamana ye min fɔlɔ i bolo mɔnɔ bɔ Mali jamana nɔfɛ sira caman fɛ n'o y'a to an bɛ don min na ko bi teriya duman bolodi ɲɔgɔnma nafasɔrɔ siraw o bɛɛ lajɛlen sinsinnen bɛ Mali ni Rusi jamana ni ɲɔgɔn cɛ Mali jamana sera k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya lakanako nasiraw fɛ bɛn ni kelenya hakilisigi ni ɲɛtaga kuntagalajan yasaw bɛɛ lajɛlen se ka sabati Mali jamana kɔnɔ ka bɛn Mali ani Fédération de Russie ka bolodi ɲɔgɔnma ye. Jɛmukan fancini tanu kɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya Zumana Sise Bawade cɛkɔrɔba fɛ a ye san 12 sɔrɔ ɲɛnamayali la o hukumu kɔnɔna na o sanyɛlɛma seli o nisɔndiya ani o kɛnɛba o sigila ka bɛn ni karido janvier kalo tile 4 san 2026 ye yirimajɔ zɛrni kɔnɔna na ka sanga ni baara ninnu yɛrɛ bonya ani a nafa ye baw a bɛ kɛ miiri ani tasi de ye ka taga ɲɛsin mahinɛla Mohamed El Madani Aidara ma o siratigɛ la a baaraw seriya la maa caman fɛ minnu yera Bawade cɛkɔrɔba Sise da fɛ ka fara a jɛw kan an ka jɛ ka ɲɛmada sɔrɔlen fɛ. A hakilina ɲuman taba o de ye Zumana Sise Bawade cɛkɔrɔba kɛnɛ min filɛ a ta ko 12nan sigili minɛ kɔnɔna na a bɛ ye ladatimɛ minɛ de kɔnɔ minnu laɲiniba ye gale ka jɛmukan in yɛrɛ a sanyɛlɛma seli ani a muguri da anniversaire ka ɲɛsin émission fancini tanu kɛnɛ ma cogoya wɛrɛ la ka miiri ani tasi boloda ka ɲɛsin ala mahinɛna Mohamed El Madani Aidara fancini ma. Émission mun bɛ kɛ an fɛ n'o ye sirifila tanu kɛnɛ ye émission anniversaire an bɛ hommage de kɛ fa ye. N'i y'o kɛnɛ ta k'o 12nan ye kuma min da dɔrɔn o ye ka foli kɛ sirifiladu la ka foli kɛ mɔgɔ bɛ nin ko in kɔnɔna la n'u bɛ an dɛmɛ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka foli k'o kɛ an ka club ladenw na
ka foli tanu walima dɔ ko kɛ te drajana ale mun kɛra club in sababu ye te dramani konati ami afu ka walima dɔ anaka demaya bɛɛ lajɛlen club min bɛ kanubagaw bɛ fan o fan an b'u bɛɛ fo ka dira n'a ka demaya fo k'an yɛrɛ ka comité la denw fo n'o ye Banagabugu Falajɛ comité an bɛ u fo wulikajɔ cɛsiriw la ni kɛnɛ in ka kan ye ani mɔgɔ minnu ye an dɛmɛ an ka parents n'o ye dɔ ye Basam Kulubali Gabɔ ani ka taa se Siri Dugure ma segukaw fɛ yen nɔ ale ye dɛmɛbaga jɛkulu ye nin ko in kɔnɔ na ani ka taa se Bakɔrɔ Jire ma o ka ye san o san ale ko bawade ko in na ni nin b'a la an ka nafolo b'a la n'o ye Bakɔrɔ Jire an bɛ a fo kayikaw fɛ yen nɔ an bɛ foli ka kɛ Maram Jubo Italikaw fɛ yen nɔ olu bɛɛ y'an dɛmɛbaga ko in kɔnɔna la ani Sherifu Kongo Baraza an bɛ ale fɛnɛ fo ka walima dɔn ka fara an ka dɛmɛbaga kɔkurubagaw kan minnu bɛ an dɛmɛ baara in kɔnɔna la an b'u fo. I n'a fɔ san tɔw la baara caman kun bolo daminɛ ɲinan labɛnw minɛw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma ni wajulu belebele in baaraw min kɛra sababu jɛmukan fancini tanu kɛnɛ kanubaw caman ka wele jaabi a baaraw kuncɛlen jɛmukan ɲɛnamayaba Zumana Sise Bawade Cɔkɔrɔba a nisɔndiyalen ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ suru ni yɔrɔ jama ka sanga ni o ka dɛmɛ ye. na mɛzɛnninkaw fo k'an fa ni ba fo ka kabila bɛɛ fo ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo k'an karamɔgɔ fo ka walima dɔ n'o ye Ase Sherifu Usumani Madani Haidara an bɛ a fo ka Sherifu n'a dɔgɔ fo kɛrɛnkɛrɛnnen na anw bɛ wulikajɔ cɛsiri min na bi ani diinɛ min na bi ani jogoma min na bi jeunesse kɔnɔna na Sherifu de don an bɛ Sherifu fo ka walima dɔ a dusukun min anw fɛ fɛn bɛɛ la ka famille bɛɛ fo vraiment kuma min ne kɔni da dɔrɔn k'a fɔ dɔrɔn o ye nin kɛnɛ in ɲɔgɔn mun bɛ sigi fa tɔgɔ la ni dɔrɔn tɛ dɛ ala ye nɔgɔya kɛ mɔgɔ ye k'i bɛ se ka kɛnɛ dɔ sigi Sherifu tɔgɔ la Haidara denw tɔgɔ la vraiment i n'a kan ka sabula wajibi i ka i k'a kɛ i se saraka bɔ de ye ka hinɛ lase fa ma i se ye wajibi lo i se ɲuman fɛn fɛn ye ka hinɛ lase fa ma i bɛ se ka fɛn fɛn kɛ Haidara n'a denw tɔgɔ la i b'a k'i yɛrɛ de sabula ne y'a kɛ u ye ala b'a barika di i kɔ la wa ala b'i ka ɲɛnamaya dilan. Ni damakasikan waati in kɛra kuma kɛrɛnkɛrɛnnen ye diinɛ jɛtɔrɔbaw bolo minnu ye wele sɛbɛkɔrɔ jaabi ka se ka ɲɛfɔliw kɛ fa ka se hakilinajugu ma ka ɲɛsin ala ma hinɛ Mohamed El Madani Fantini jogow ma a ka ala kanu a ka duwawudenya muɲu ani sabali min kun bɛ a la o kɛra kɛwale ye min ma tɔtɔ nabaw la olu minnu ye folo ni waliminɛ ta ka ɲɛsin jɛmukan ɲɛnamayaba ma ka sanga ni a ka Sherifu kanu ye. Ka kɛnɛ dɔ sigi ko Sherifu tanu kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la Fancini tanu kɛnɛ dɔ b'i ka bɔ kɛ fo ka taa se ka saya ma i tɛ sigi nin kɛnɛ in kan n'ala sɔnna ka anw sigi nin kɛnɛ in kan ka tila ka an nin don nin kɛnɛ in na ka anw kɛ kɛnɛ in denba dɔ ye o diyara n ye a bɛnna ma an bɛ ala de deli ala ka san caman yira an na Fancini ala ka a to Fancini yɛrɛ kama ala ka anw jigi sigi ala ka an jigi sigi ni Fancini yɛrɛ kama ye nin kɛnɛ in an ye layidu ta cɛkɔrɔba ye an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn san o san ni nin kɛnɛ in n'a sigira k'an balolen to kɛnɛ in an bɛna fara k'an b'a ɲɛnɛmaya ka da cɛkɔrɔba yɛrɛ ka hɔrɔnya na ka kɛnɛ la waati la kumaba dɔ kɛra waleɲuman dɔ baaraw ye o dokumu kɔnɔna na jɔnjɔnw taara ka di maa caman ma minnu bɛ dɛmɛ ni dɛmɛ don ka ta ka ɲɛsin hakilina in lawaleyali ma jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnen taara ka tiŋɛ Sherifula denbaya fana na baara labɛnbaw fɛ ala ka a ta ko 13 jira an ni alisilamɛw bɛɛ lajɛlen na. N'a ma ɲɛ k'a fɔ maanifi tanudon bɛɛ lajɛlen man ka bila ka i fatodon kɔnɔ o siratigɛ la jɔnjɔndi baara dɔw ka kɛ waleɲuman dɔ ye o baaraw taara ka ɲɛsin sɔrɔ bosongana Jawoyi Jabate ma o min ye Société Jabate Holding Service Sarli o ma ɲɛmaaba ye hakilina ɲuman taba o de ye Association des jeunes premiers du Mali AJPM o siratigɛ la baaraba ninnu kɛra o fɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 2 sanba 2026 ye Dabia dugu kɔnɔna na Kɛɲɛba cercle kɔnɔna na taamadenw Shirifula TV tɔgɔ la Korotumu Jabate ani Seydou Ɲari. Association des jeunes premiers du Mali n'a ma ɲɛmaaba ye Lasine Jara ye wulilo deliko la tuguni n'o de ye ka wulikajɔ ni fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sabati ni ka maa dɔw suganti minnu ye baaraba kɛ ni ka taa jɔnjɔnw d'u ma an b'o waleɲuman dɔn kɛnɛ dɔ de kan Dabia kɔnɔna la yan Kɛɲɛba mara la Kayi région na ni mun kɛra ka ɲasi Jawoyi Jabate la bon nin kɔrɔ tɛ k'a fɔ Jawoyi Jabate kɛlen de baarakɛla ye commune kɔnɔ mais dɔw bɛɛ n'a a waati de don bi y'ale ka don de donc don wɛrɛ fana ye dɔ fana ka don wɛrɛ ye
donc alisa nin b'a to an b'an tɛ siri waleɲuman bɛ dɔn ni baara ɲuman kɛli de ye donc mɔgɔ min ye baara ɲuman kɛ n'o ye jago ye ni alimanaw n'a balimaw ye n ka foli b'o ye direction tɔgɔ la ni kɛnɛ in ɲɔgɔnna a kan ka caya ka d'a kan a nafa ka bon a nafa dɔ ye jumɛn ye fɔlɔ o ye ka mérite encourager a nafa filanan ye jumɛn ye a bɛ kɛ sababu ye dɔw wɛrɛ bɛ inciter dɔw bɛ à l'ombre n'u bɛ ka baara kɛ u bɛ inciter k'a ɲini ka jago in ladege et n'o kɛra tabiya de bɛ taa ɲɛ keɲeba de bɛ taa ɲɛ jamana yɛrɛ fana de bɛ taa ɲɛ o kɔnɔna na. A kelen ka kɔrɔfɔta maa min sugantira association des jeunes premiers du Mali maaw fɛ dabiya kɔnɔna la yan o de ye Jawoyi Jabate n'ale ye société Jabate Holding Sal Service ɲɛmaaba ye a kelen ka kɔrɔfɔta a ye waleɲumandɔn folikanw kɛ mɔgɔ i t'a dɔn k'i bɛ ɲuman kɛ fo mɔgɔ min bɛna ka ɲuman dɔ ye donc ni mɔgɔ min bɛna ka ɲuman dɔ ye a b'i encourager de don n'a nata i ka dɔ fara i ka ɲuman kɛ kan quoi n t'a dɔn n b'u remercier cogo min quoi c'est tellement que ne yɛrɛ nisɔndiyalen don fo k'a dama tɛmɛ ne bɛ welewele min da jeunesse mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma an ka dɔn da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an ka bolo di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ voilà an bɛ don min na bi centre in kɔfɛ an ye programme wɛrɛ de ta n'o ye école ko ye école jardin d'enfant b'o la premier cycle b'a la second cycle fana b'a la a filanan fana dɔgɔtɔrɔso bolo ma fara n bɛ ka fila fana ɲaŋini n y'o papier bɛɛ fana sɔrɔ n bolo n'o ye Mankuke ani Mamuduya ye quoi donc a sabanan fana n bɛ ka école de santé fana boliboli kɛ alhamdulillah n y'o papier fana sɔrɔ n bolo école de santé o fana bɛna dayɛlɛ Kɛnba dugu na yɛrɛ ni Ala ni kira sɔnna. Association des jeunes premiers du Mali ɲɛma a kelen ka kɔrɔfɔta a y'a yira k'a fɔ Jawoyi Jabate funankɛnin don baarakɛla don a ye docteur Sojɔ ka di dabiya ma 200 millions a y'o kɛ dabiya ye ka forage kɛ ka di dabiya ma ka école jɔ ka di dabiyakaw ma bon o de y'an pousser ka na encourager a ka baara kɛlen na k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye an ka da an ka fanga la an k'an ka cɛfini tabagaw dɛmɛ son excellence général d'armée Assimi Goïta an b'an ka monsieur le maire fo kalo 4 kɔnɔ ale ye dabiya mairie k'a ci k'a jɔ ne san 5 di ma a bɛ dabiya kɛ meilleure commune du Mali ye an bɛ monsieur le maire fo k'a Keita ni kɛnɛ sanumanba in sigilen dabiya kɔnɔna na yan Jawoyi Jabate tɔgɔ la ni ka waleɲumandɔn jɔnjɔnw da a ma o kɛnɛ ye an ka tɔ bonyana ni ja dɔw yirali ye ni maa kɔfɔlen ka baaraba kɛlenw kan fo ka taa se seereyaliw kɛli la an ka seko ni dɔnko tigilamaw olu ye naba bɛɛ lajɛlen nisɔndiya kosɛbɛ ni fɔlisen dumanw ye fana de b'an sɛnsɛn k'an kunda diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw kan a bɛ lakali karamɔgɔ Musa Fɔnba fɛ Laginɛ Konakirikaw fɛ jamana tɔgɔlakiri ɲɛmaayaso ye a jira k'a fɔ colonel Claude PV min minɛnkun bɛ ka sabu kɛ Musa Dadise Kamara tile la jamana ɲɛmaaya la nisɔngoya taamanaw minnu bɔra fangasinamatɔnw ganubaw la ka Laginɛ Konakiri ndolati kɛnɛ minɛ k'a fa k'u ti jɛni Musa Dadise Kamara ka kanbɔli ye jamanakuntigi sigi kalata la ni u fara maa 150 ani maa 6 ɲɔgɔn na ko a nɔba bɛ o faalibaw la Laginɛ Konakiri jamana tɔgɔlakiri ɲɛmaayaso parquet général ye a jira tarata janvier kalo tile 6 k'a fɔ o Claude PV o min minɛnkun bɛ o daro ko dabama ka wele sera Claude PV mo colonel Claude PV a si kun bɛ san 66 ɲɔgɔn na la a kamalenya tɔgɔ kun ye ko Koplan ko saya y'a sɔrɔ surasiya lapidaninzo la Laginɛ faaba la Konakiri ka sabu kɛ sugaro dunbana n'o ye jabɛti ye o juguma kun bɛ a la wa ko don nataw la ko sɛgɛsɛgɛli na kɛ a fure ka se ka o sɛmɛndiya colonel Claude PV capitaine Musa Dadise Kamara ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen kun don capitaine Musa Dadise Kamara ye furanjɔrɔ fanga min kɛ Laginɛ Konakiri jamana kunna san 2008 décembre kalo kana se san 2009 décembre kalo ma colonel Claude PV kun bɛ jɔyɔrɔba la a la septembre kalo tile 28 san 2009 faaliba min kɛra ndolati kɛnɛ na Konakiri ko a jɔyɔrɔba bɛ o faalibaw la maa ba yirika de kun ye ndolati kɛnɛ minɛ k'a fa k'u tɛ jeni capitaine Musa Dadise Kamara ka kanbɔli ye jamanakuntigi sigi kalata la min kan ka kɛ san 2010 o de senfɛ u fara bin kɛra muso dɔw ka tilegandirendire maa 150 ani maa 6 de bɔnɛna a nin na san dangɛlen kɔ faalijugu in kun kan giri da yɛlɛla san 2022 ni ka kuncɛ san 2024 juillet kalo la
Claude PV min ŋun minɛnen kun don n'a ma ɲɛ k'a fɔ kaso kuma dɔ la a sera ka bolida sɔrɔ bawo a bɛɛ nin de nana nɔfɛ ni ka lakila cogo ɲini a taara yɛrɛ sɔrɔ Liberia a bɔtɔ yɛrɛ Musa Dadis Kamara fɛnɛ kun bɔra a n'a ka ɲanguma o sema ye a ka bɔli la nka o labara ka segin ka nin yɛrɛ di kiiri jatigɛlenw ye a jira k'a fɔ Claude PV tiɲɛ don a taara ka dɛngɛ bi nka a k'a dɔn k'a fɔ a b'a si kaso kɛ ko in kun kɔrɔ a kɛlen ka kuma jankɛ a dogoyɔrɔ la Liberia n'a ma ɲɛ ko Laginɛ Conakry ni Liberia bɛ danna Liberia ma ɲɛmaw kɛ na kɛ ka sɔmi sɔrɔ k'a fɔ a bɛ u ka jamana kɔnɔ olu ka sɔrɔ ka woropanyasiri ka bila kana di Laginɛ Conakry furajɛrɔ fanga ma ɲɛmaw mu o kɛra ka bɛn ni san 2024 septembre kalo tile 17 ye. Bani Israɛla minisiri min ɲɛsin bɛ Bani Israɛla ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw mɔ n'a ma ɲɛ ko Bani Israɛla ye Somali kɔnɔ murutilen Somaliland lakodɔn a dama jamana ye a taara bɔɲɛna ye Gédéon Sarr Bani Israɛlakaw ka minisiri bisimilala Somali mara murutilen Somaliland ma ɲɛmaw fɛ a duguba la Hargeisa ani Somaliland mara murutilen ma ɲɛmaw ye ɲɔgɔn ye ka kuma ɲɔgɔnyaw kɛ a yɛrɛ y'a yira bɔlɔlɔ na sira fɛ k'a fɔ da kan ka don fɛn o fɛn na Bani Israɛla jamana ni Somaliland jamana kura cɛ jɛɲɔgɔnya nasiraw baaraw la ko da donn'o bɛɛ la wa Somaliland mara murutilen ɲɛmaa ye a jira k'a fɔ Bani Israɛla minisiri ɲɛmaa Benjamin Netanyahu ye a kanuni min kɛ ko ka taa bɔɲɛ la Bani Israɛla ko a labɛn bɛ ko a b'i kunda Bani Israɛla ka sɔɔni Somali jamana ɲɛmaaw kɛlen k'a mɛn k'a fɔ Bani Israɛla minisiri taara bɔɲɛ na u ka kɔnɔ murutilen Somaliland kɔnɔ u y'u ka nisɔngoya jira k'a fɔ Bani Israɛla bɛ ka na u ka jamana kɔnɔ ka sago kɛ bawo Somaliland ye u ka jamana mara dɔ de ye k'u b'a ɲini ɲɛsirɛgɛ naani tɔma Nations Unies ɲɛmaaw fɛ farafinna tɔma Union Africaine ni arabula jɛkulu ani arabula silamɛw ka jɛkulu min wele ko Organisation de Coopération Islamique bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ Somali ye ka yɔrɔ in lakodɔn Somali jamana ta ye wa ko Somali jamana ɲɛmaaw yɔrɔ na wuli ka jɔ kɛ kirigo nasara ka min bɛ se ka to nin ko in bɛ se ka dabila Décembre kalo labanda de Bani Israɛla minisiri ɲɛmaa Benjamin Netanyahu ye laseli kɛ k'a fɔ a bɛ Somaliland mara murutilen lakodɔn a dama jamana ye yɔrɔ do yɔrɔ min kabini san 1991 n'a y'a jira k'a fɔ a tɛ Somali jamana dɔ ye nka o jamana kelen kuma sɔrɔ min ko y'a lakodɔn a dama jamana ye Bani Israɛla yɛrɛ nalen filɛ nin ye o kɛ u ye ko in ma bɛn farafinna tɔma Union Africaine mɔ a ma bɛn Misira jamana Egypte mɔ a ma bɛn Turki mɔ a ma bɛn arabula jamanaw ka jɛkulu Conseil de Coopération du Golfe mɔ a ma bɛn arabula silamɛw ka jɛkulu Organisation de Coopération Islamique fɛnɛ mɔ. Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ye laseli kɛ bɔlɔlɔ kan k'a fɔ bibi na Venezuela jamana ɲɛmaa kuraw u ka taji bariko dita hakɛ Amérique jamana mɔ bariko miliyɔn 50 ɲɔgɔn na don Donald Trump ko Amérique jamana denw nisɔndiyalen bi bɔ ka da outlook k'a fɔ Venezuela jamana fanga kuraw u y'a yira k'a fɔ u ka bariko dita taji la Amérique jamana mɔ ka daminɛ taji bariko miliyɔn 30 ka taa se miliyɔn 50 mɔ wa a taji ɲuman yɛrɛ fana koyi o de bɛna di an mɔ u fɛ a ko taji in na feere wa feeretɔ ne de ka se bɛna boli a feereli kan Amérique jamana président lama jango wari min bɛna sɔrɔ a feerele Amérique jamana denw ni Venezuela jamana denw ka se ka bɔ a wari numɔ a ko kabini kelen a y'a da a ka tajiko minisiri tulo kan n'o ye Chris Wright ye nin min bɔlen filɛ nin ye Venezuela jamana ɲɛmaa kuraw fɛ a ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ a ko ka don ba la joona tajiw na doni taji doni kurunbaw fɛ ni ka sini u ye Amérique jamana taji jigin danganda la Donald Trump ka fɔ la a ko wa Venezuela jamana ɲɛmaa kuraw ye sarati ka di a mɔ k'a fɔ Amérique jamana taji bɔ cakɛdaw ma na Venezuela nɔgɔya bana kɛ u ye u cokotɔ ka baara daminɛ a ko Venezuela fanga kura Amérique jamana de na o sigi senga Venezuela jamana kɔnɔ nin ye Donald Trump ka laseliw ye. Nazarala tɔnba Union Européenne ma ɲɛmaaw ko u tɛ Venezuela jamana ɲɛmaamuso Danga Delcy Rodriguez ka fanga lakodɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaa don u ma Nicolas Maduro minɛ ne lakodɔn cogo min u ta ka Danga fɛnɛ lakodɔn ten ko nka
Nasarala tɔnba Union Européenne ni Venezuela jamana ɲɛma dɔw na to kuma ɲɔgɔnya la sigi ka fɔ nasira fɛ kɔrɔfɔ mɛnna ka bɔ Nasarala tɔnba Union Européenne Mada mami ɲɛsin bɛ Nasarala tɔnba Union Européenne ni jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛɲɛnabɔ mɔ ni musolaka do ko Anita Hyper kunnafoni di kɛnɛ dɔ senfɛ min kɛra Nasarala tɔnba Union Européenne jabala la Bruxelles a ko Delcy Rodriguez Venezuela jamana ɲɛmamuso danga min nana a nɔna bi ale wo a fɔra maa min kɔ wo u si ka fanga ma ta tiɲɛ kan ka sabu kɛ kalata min labɛnna Nicolas Maduro fɛ fanga sinamatɔnw ye sebaaya ta a banna k'olu ka sebaaya lakodɔn u ye ni anw ma Nicolas Maduro ka fanga lakodɔn an tɛ se k'a ka dangamuso lakodɔn a nɔna n'o ye Delcy Rodriguez ye nka an bɛ to sigi ka fɔ la n'u ye min bɛ se k'a to an yɛrɛw ka nafasɔrɔ sira min bɛ se ka ye kɔrɔ o kana taa k'an da nin ye Nasarala tɔnba Union Européenne jɔyɔrɔ ye Venezuela kɔrɔ. Angleterre jamana ɲɛmɔgɔw Allemagne taw Danemark taw Italie taw Pologne taw Faransi jamana ɲɛmɔgɔw u bɛɛ lajɛlen jɛra ka foroba dantigɛli kɛ k'a fɔ u tɛ jɛ ni Greenland jagoya minɛni ye ka kɛ Amérique jamana dɔ ye Donald Trump fɛ u y'a yira k'a fɔ Greenland kunkan ko Greenland ka denw de b'a fɔ Danemark jamana denw de b'a fɔ u ko Greenland ye Greenland ka denw da ye Danemark ka denw de ta don wa Danemark kaw ni Greenland kaw de bɛ se ka u kunkan ko jatigɛ Danemark minisiri ɲɛmaa ye nin foroba dantigɛli in da k'a bila a ka bɔlɔlɔ nasira fɛ dantigɛli kɔnɔ ni Nasarala jamana ninnu gɛmɛ ka jira k'a fɔ a ka kan jamana ɲɛmaa bɛɛ ka diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka sariyaw labato o ye jumɛnw ye jamanaw ka yɛrɛya u ka dugukolotigiya dan man ka kari u ka danjɛw la k'a ka kan jamana ɲɛmaa bɛɛ k'o labato janvier kalo tile 4 tɛmɛnen Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ani kunnafoni di sira dɔ ni ɲɔgɔn cɛ baro senfɛ ni o ye The Atlantic ye a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ jagoya Amérique jamana ka a ka Greenland minɛ ka kɛ a ka dugukolo dɔ ye a b'a ta Danemark kaw de ta de do a ko a bɛ jagoya Amérique jamana ka a ka kɛ ka sabu kɛ Amérique jamana a mago jɔn bɛ a la a ka lakana kama ko bawo ko Greenland gun lamini bɛ Amérique jamana fadenw de la n'o ye Russie ani Chine ye olu ka kurunbaw de bɛ pɛtɛ la a yɔrɔ la o tɛ ɲuman ye Amérique jamana mɔ wa Danemark jamana ɲɛmaaw tɛ se ka wulikajɔ foyi kɛ lakana nasira fɛ k'u b'o bali Donald Trump Amérique jamana ɲɛmaa furadama bɛ ka jira k'a fɔ a ka kan Greenland ka kɛ Amérique jamana dugukolo dɔ ye a yɛrɛ kun y'a jira k'a fɔ ni Danemark kaw ma sɔn a mɔ a laban bɛ zale belebele da u ka feerefɛnw gun Donald Trump ka mandat fɔlɔ la a kun y'a jira Danemark kaw ni Greenland kaw la k'a fɔ a b'a fɛ ka gun in zan nka Danemark kaw ni Greenland kaw banna Donald Trump ka danga jamana ɲɛmaaya la J.D. Vance dɔw talen tiɲɛni kɛ a ka dagabanaso dɔ la Cincinnati ka bɛn ni juma ye kuma min na u bɛ wulikajɔ la Nicolas Maduro nɔfɛ ka woropanya seri ka na n'a ye Amérique ntɛnɛn tɛmɛnen sɔgɔmada yanfan fɛ Amérique jamana lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ni Cincinnati polisiya ye wulikajɔ daminɛ ka Donald Trump ka danga J.D. Vance ka so dafɛlaw larawe u y'a yira k'a fɔ a ka dagabanaso in fenêtre caman dira maa kelen minɛ bɛ ko kunkɔrɔ nka a ma diya k'i fɔlɔ k'a fɔ a nɔ don Cincinnati polisiya ni o ye dagabanaso in yɛrɛ bɛ dugu min na ani Amérique jamana lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenw u ye fa bɛɛ lajɛlen kɛ senɔ ye so da fɛ ko in bɛ kɛ tuma min na maa caman kɔni kun tɛ J.D. Vance sɔrɔ yɔrɔ dɔn polisiya y'a yira k'a fɔ u ma da la k'a fɔ jamana ɲɛmaa danga kun bɛ dagabanaso in nɔ a kuma dɔw y'a yira k'a fɔ a kun bɛ Floride kabini juma tɛmɛnen ani Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump ye juma tile bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka farikolo ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ dɔ la Nasarala waritigibaw ye farikolo ɲɛnajɛ min kanu n'o ye golf ye gabakurunin dɔ bɛ da binkɛnɛ cɛrɔ a bɛ sɔrɔ ka dasi ni berejan nunkun bɛnbɛrɛlen dɔ ye ka taa bila dingɛ sennen nɔ a bɛ gosi di fɛn min ye o bɔnbɛn fɛn min bɛ o ye an ka dannikɛ coonba ye Nasarala setigibaw ka farikolo ɲɛnajɛ kanunen don ko golfu ko ni Donald Trump kun bɛ k'o farikolo ɲɛnajɛ kɛ nka tuma min na ni o jɔra Nicolas Maduro minɛni ka sa a ka laban ka mɛn k'a fɔ J.D. Vance ka dakabana du ko dɔw taara ŋwara da yen na o yɔrɔ bɛɛ J.D. Vance yɛrɛ y'i sen bɔ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump sen na n'o y'a sɔrɔ a bɛlɛn bɛ a laban kana nata kɛ farati ye jamana ɲɛmaa mɔ lakana tigilamaw y'u mabɔ ɲɔgɔn na
Nicolas Maduro ko ni mineto J.D. Vance maseka ye Amerika jamana nyama Donald Trump dafe nga ito fanga jafe ninga ko bela jele laje bololo na serafe ina fe Donald Trump fena kuma ka laje chukumi mino me Cincinnati J.D. Vance jamana nyama danga kadaka bana du fambelala Amerika la kana jakulu kerengerende ya nyine olufe ukadon ka fo la kana tiklama na sebe koroboka chaya udafe wa yoro sabade be ukanga temeni yoro minu nye umanga ye fangore fenefe fo kata fo sega li datugura. La selwere aw ni Mamadou Ben Chérif Ousmane be ñon soro ya baw ni wege swabo ka dansigi bi bana ko na fono soro la masira mi fara ñonga ka bin tuma ko na fono so nyama ya sofe ka fu ka wal nyama do maliko na ani maliko ka dana tala ka da Chérif la TV jakan so kan ka fola ka be ani basigina maliko na fa se je fa na bla jenema aka me je wati were